donsow bɛnnen farafina donsow bɛnnen farafina donsow bɛnnen farafina donsow fa kelen ba kelen donsoba nansara tɛ donso fɛ solo b'o fɔ aw ye nansara tɛ donso fɛ Mali ani Lajinɛ fa kelen ba kelen aw yɛrɛ maakɔrɔw ko denmisɛn wulu sen ka di k'a tɛ minɛli dɔn ni filila kɔrɔfɔ min na a b'o kɛ hakɛto ye an filɛ kɛnɛ min kan n'i y'a mɛn i jɔ ni kunnandi i b'a fɔ i sababu ɲuman an ka perezan ɲuman an b'o fo n'o ye Mamadi Dumuya ye a bonya bɛ kɛnɛ min kan a ka foli bɛ kɛnɛ min kan an ka kolonɛli 5 Asimu a n'a jɛw an ka foli b'u ye Mali ani Lajinɛ fa kelen ba kelen n'i ye surasiya fɔ n'i ma donsoya fɔ kini kɛra numa ma fitiriwale numa kɛra kini ma fitiriwale n'i ko ko donsoya kɔrɔlen don an ka donsoba ye kuma min fɔ jamana in ye kelen ye jɔn donna jamana in ni ɲɔgɔn cɛ nansaraw de don boyi ma boyi gwɛrɛ bɛ gwɛrɛ an kun tɛ min dɔn kunu bi anw y'o dɔn an ka fara ɲɔgɔn kan an ka kɛ fa kelen ba kelen Lajinɛ ni Mali Mamadi ani Asimu u y'a ɲɛ yira an na donsow ko an fana ka kɛ fa kelen ani ba kelen ye ko se tɛ se sa sew bɛ ɲɔgɔn kɔnɔ sew balannen don ɲɔgɔn kɔnɔ dɔ bɛ se dɔ la dɔ tɛ se o la dɔ bɛ se dɔ la dɔ tɛ se o la jamana in kun sigilen don donsow ka sariya de kan n'i ko ko Manden i ko ko donsow dugu o dugu depuis Kɔnsi fura lɔ donsow kuntigi bɛ yen ka na buguda kɔnɔ ka bɔ buguda kɔnɔ ka na kominiw kɔnɔ ka bɔ kominiw kɔnɔ ka na cercle la ka na région na donso kuntigi bɛ a bɛɛ la donsow bɛnnen farafina donsow bɛnnen farafina donsow bɛnnen farafina donsow fa kelen ba kelen donsoba nansara tɛ donso fɛ solo b'o fɔ aw ye nansara tɛ donso fɛ kunu n'a fɔra ko masaw bɛ yen jɔn de tun ye masaw ye ko donsow de tun ye masaw ye jɔn de tun ye donsow kɔlɔsibaa ye jɔn de ye masakɛ kɔlɔsibaa ye ko donsow de tun ye masakɛ kɔlɔsibaa ye jɔn de ye dugu kɔlɔsibaa ye donsow de ye dugu kɔlɔsibaa ye nansara ni jɔn kɛlɛla n ko nansara ni donsow de kɛlɛla jɔn de ye nansaraw faga ko donsow de ye nansaraw faga e ni maa min ye tabikɛ ka tabiyara kɛ siɲɛ kelen siɲɛ fila siɲɛ saba a ye fɛɛrɛ sɔrɔ k'aw yɛrɛkun bila ɲɔgɔn na aw ye ɲɔgɔn janfa est ce que n'o ser'i la o sago ye e ka ɲɛ sɔrɔ bilen wa wa nansara sago tɛ ko donso ka ɲɛ sɔrɔ gɛlɛya o gɛlɛya bɛ yen k'o bɛ donsoya kɔnɔna na a sababu ye nansaraw ye an ka kɛ hakilitigi ye farafina an ka kɛ hakilitigi ye an ka ɲɔgɔn minɛ an ka daminɛ an bɛnbaw ye min kɛ ka se bi ma kunun bamanankɛ ani nansara bɛ jɔ nansara bɛ a bon a bolo marifa la ka dɛsɛ nansara taara fɛɛrɛ wɛrɛ ɲini ka na ka dɛsɛ nansara taara fɛɛrɛ wɛrɛ ɲini ka na ka dɛsɛ u ka fɛɛrɛ laban kɛra mun ye o ye gwɛlɛ ani taransisi ye bamanankan ye sofɛ ani bɛɛ deli tɛ dɛ nansara y'o kɛ farafinna
bi an bɛ bi tile min na ala ye fɛn min da an ma ka barika don farafina la bi nanzara ka kalasini kɔku i b'a bɔ i b'a kɔngɔ donsokɛ la a bɛ t'i ɲɛnɛma minɛ nanzara bɛ bɔ a ka lansorogati a bɛ fili n'a ma diya donsokɛ a bɛ munumunu fo k'a sa a nɔ la a tɛ wuli ala y'o dɔnni kalifa jɔn na a y'o kalifa donsow de la o an m'an ka tigɛ an yɛrɛ la an m'an ka jɔn an yɛrɛ la an ka tigɛ na an yɛrɛ la ani an ka jɔn na an yɛrɛ la jɔn de y'o kɛ politikimaw nanzara ye jamana daminɛ ni janfa de ye nanzara tɛ se farafin na dɛ u ye janfa de kɛ ka an yɛrɛ damaw de bila ɲɔgɔn na an yɛrɛ damaw bilalen ɲɔgɔn na n'a fɔra ko donsoba ko o bɛ lajinɛ ko mali donsoba bɛ yen u bɛ taa e mankutu ka fara e kan maa min ye e nagakɔrɔmɔgɔ ye u bɛ su k'o bila e la o bɛ e janfa n'o ye e janfa o bɛ se e la n'o kɛra u bɛ dɔnkutu sigi o b'a fɔ k'olu ye minɛ nkalon don tiɲɛ tɛ wa bi anw y'o bɛɛ dɔn anw bɔra o bɛɛ kalama farafina seko ani dɔnko seko ni dɔnko n'i ko seko ani dɔnko a ju bɛ min a ju bɛ donsoya de la ko donso kɔrɔlen ye duma ye donso kelen o kelen bɛ yan ne bɛ min ɲini aw fɛ a kana tigɛ aw yɛrɛ la a kana tigɛ aw yɛrɛ la a kana jɔ aw yɛrɛ la nin ye kɛɲɛ a ma kɛ cɛ bɛ ɲɛna dɛ a danna e ka bɔ so donda de la sɔnɛ n'i ye cɛw fara i yɛrɛ kan dɔ ye se dɔ la dɔ tɛ se o la mali ani lajinɛ fa kelen ani ba kelen n'i ko k'i ka bɛɛ to i minɛ wɛrɛ bolo dɔ ta bɛ taa ni i ye mamadi ye bɔli min kɛ yan Dumiya Manden yan an b'a fɔ ko Manden an t'a fɔ ko Mali ni Lajinɛ dɛ an k'a fɔ ko Manden ka bɔ yan ka taa ɲɛ da a badenkɛ kan n'o ye Asimu Koyita ye wala yɛrɛ wolo fila ye ɲɔgɔn ye yɛrɛ wolo fila n'u ye ɲɔgɔn ye o kuma o man ca o kanu kɔnɔna na an tɛ ɲɛ o kɛnɛ kan wa ni y'a sɔrɔ ko kɛlɛ bɛ ka don u ni ɲɔgɔn cɛ est-ce que an bɛ ye o kɛnɛ kan yan wa ala ye maa min da ko o barika ba farafinna o ye Alasani Watara ye farafinna maa barika bannen o ye Alasani Watara ye maa si bannen o ye Alasani Watara ye farafinden min ko k'ale tɛ farafinw fɛ ala y'a dan ka min don a bɔgɔ la o ye Jasi ye nanzara bɛɛ farala ɲɔgɔn kan ka ba ko Faransi k'olu tɛ Faransi kɔ labila ɔ farafinna ye mun kɛ Mali ye de n'an ye mɔgɔ min ye n ko o ye Mamadi Dumuya de ye ka min fɔ ka ci min fɔ nanzaraw ye maa min ko k'u tɛ Manden fɛ ka ci min fɔ u ye k'u k'a dɔn ko donsow wililen don ko farafinna donsow farala ɲɔgɔn kan suya min tun bɛ n'o tun bɛ Manden ko kun dogolen don ko an y'o labɔ ko kɔtɛ min kun dogolen don Manden k'an y'o labɔ ko dabali min kun dogolen don Manden k'an y'o labɔ ni ko i cɛ ka ye su fɛ ni dugu jɛra karamɔgɔ i b'i ye farafinna ka hɛrɛ sɔrɔ farafinna ka lafiya ni Alasani ma bɔ yen farafinna tɛ lafiya wa Alasani ka ko banna o banna pewu Lajinɛkaw Manden nin ye kuma jumɛn ye dugu ma jɛ an na kura fara kurabakɔrɔ ka gwan Ala sago aw sago